ko iriti bambala pigeon na furubara dobi me fait va comment faut on a abonné alors pigeon na furubara mo ni cheoche mako bala na parla ka dima ikala dama de sugo sugi iba na furuni iba soro kamla ire bro maintenant bara avec ni mangurum ferele ni mina baraka ka dima bara avec ni mangurum ferele abe mula se mo ile ni ta ka ni wusulanke a ko fe ka to ka doke bidon mono a parfum do ko ka ibe to ka mu mo munade a fait 90 millions la igola bile ta ne le kalo ni ngadi mani ta le na fatu no mo ça mo febe sur l'ambrusa aso bejon ala anachila ani mu hinena ne ka ke mu ye mu ka ke ne c'est ça isa famna ngo George be ni pigeon la mu fait ka ke ka di kalando le ma d'abord ni kalando no lu betu ka soro ka ba là maintenant là chama be lu alo ka fo mi bala mais munga ni ka ya kuma fo ngale muma o lu ka lo ka fo mi bala pigeon na bara de keni mangoro fere a usra be tima ka ke pigeon ngono bila ni la fa ka be ni be jela ma kute ke fe ala be ke fe no ok dans la sonne Mohan Makobala ceux qui ont besoin de ça appelez Oussa Bama Iritili il est 07 09 14 20 41 dans la sonne il est là pour nous, il est là pour la jeunesse. Il va nous aider. Un bébé encore. Un bébé. Comment un bébé? Va baraka gadema. Inch'Allah. Fendo be. C'est vrai à Nafro Dichobe. Fendo be à Bana Dichobe. Fendo be à Keresika Dichobe. Fendo be à Maja Dichobe. Fendo be Kisali qui a nyama changé au Dichobe. Fruko fraga kuru woron fla. Ba fa kate woron fla kala ni fruko bodali ma cheko muso. Odon be tele. Oui, ma cobe frère la fruga non. A koto afa la nyana kala ne ba fa ka muso ne ta mesete ni. Bila na fo na boro la na no na so fruga. No ba boro. O décret. Flana na so ko muso le te son la ba chele te son la ba ni chef fait bena. Comme na fru après comment chama be no nyate so ma. Il va faire fru be non. Fruko fraga ko ron fla nyini. Il va lo da ko ka pa fa ka te ron fla don kala ka to na mo na to ka ni. O chato la bita ku so jani fere ko na. C'était où ça, c'est ça. C'est le mot de Allah, on a dit les médias à Karike. Parce que l'anmala la kalal, l'anmala la famille dans la sonama. Inch'Allah.